de jɔlen no ni jɔn garisɛgɛ bon bibi na ni sababu bɛ min bɛ maaw ka diinɛ tiɲɛ n'i ye garisɛgɛ bɔ a la a tɔ b'i dɛ n'i ye garisɛgɛ bɔ a la a tɔ b'i dɛ bon musow fan fɛ fila bɛ fara olu ta kan sinamuso wali cɛko bon ni dɔ wɛrɛ bɛ fara musow ta kan tuguni o ye den ye ninnu de bɛ musow mago sa mais a tɔ cɛw ni musow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na n'i ye mɔgɔw tila kɛmɛ kɛmɛ maa 80 bɛɛ ka diinɛ tiɲɛ sababu ye garisɛgɛ ko ye parce que n'i y'a jateminɛ mori bandi ninnu ni a arnaqueur ninnu bɛ fɛrɛ maaw ma ni sira o sira ye o ye mun ye ko nafolo baara ko nafolo baara bon o nafolo baara min filɛ nin ye dɔw b'u ka lahara tiɲɛ diɲɛ kosɔn hali ni ala ye diɲɛ bɛɛ d'i ma a ma fɛn k'i ye o a ma fɛn d'i ma n'an ko k'a ma fɛn k'i ye o kɔrɔ tɛ ko ala ma ko k'i ye dɛ ala mana nɛmɛ misikala zarati di jɔn ma koba don parce que belebeleba de y'a kɛ mais n ka kuma kɔrɔ ye min ye diɲɛ n'a kɔnɔna fɛn tɛ ala bolo valeur la ala kira y'a fɔ hadisa la sallallahu alaihi wa sallam a ko law kanat ad-dunya ta'dilu inda allahi janaha ba'uda ma saqa minha kafirun sharbata ma ko ni diɲɛ kun bɛ soso kama soso yɛrɛ tɛ dɛ a ye kuma in faamuya soso yɛrɛ bɛɛ tɛ ala ma sɔn ka diɲɛ ni soso bɛɛ suma soso yɛrɛ kuturu valeur ka bon ni diɲɛ soso kama gele ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni diɲɛ kun bɛ valeur la ala bolo o la n'a kun bɛ soso kama kelen bɔ ko kafiri tɛ ji min kelen sɔrɔ a la n'i y'a ye kafiriw y'a bɛɛ sɔrɔ o kɔrɔ ko ja ko hali soso yɛrɛ kama valeur ka bon ni diɲɛ parce que a ko de ko n'a kun b'o bɔ o kun tɛ ji sɔrɔ k'a min bon n'i y'a ye o bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o kɔrɔ ko hali soso kama kelen ani diɲɛ tɛ se ka peser balance la ni mɔgɔ min y'i ka lahara tiɲɛ o kosɔn ko garisɛgɛ ko sinamuso ko cɛ ko ka taa ɲɔgɔn dabali ko sinamuso a dabali a k'i to kɔnɔna la ka kɛnɛmala ɲininkali kɛ wali n bɛ fɛ i k'a kɛ bo yɛrɛ de ye n cɛ nun na non ne ni muso tɛ se ka sigi cɛ kelen kun o tɛ se ka kɛ ne valeur ka bon muso dɔw bɛ nin fɔ de koyi k'olu ni cɛ wɛrɛ tɛ se ka sigi k'olu ni muso wɛrɛ tɛ se ka sigi sinamuso cɛ kelen kun ko parce que k'olu valeur ka bon ma u bɛ mun kɛ u bɛ waliden dabali k'a ta tiɲɛ ka dabali k'a mago sa a dɔw ye ka bana bila a la a dɔw bɛ yen u bɛ dabali kɛ muso woloso la ko pour que a kana se ka den sɔrɔ cɛ ye o bɛ nin bɛɛ kɛ ka muso woloso baara a kɛ o kɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ n'a bɛ taa ɲɛfɛ dɔrɔn a bɛ tiɲɛ a bɛ kɛ joli ye a tɛ ɲɛ sɔrɔ wali ni hali a ye garisɛgɛ sɔrɔ n'a jigintɔla u b'a fɔ ko nin kana na dɛ fo o bɛɛ ka to a la o bɛ dabali kɛ ba ni den bɛɛ ka sa bangeli wagati n'o kɛra a bɛ sɔrɔ ka n'i sigi kasi la ka sɔrɔ ka kumaw fɔ i bɛ jɔn nɛgɛ lahara bɛ koyi wallahi lahara i n'i ka morikɛ a b'aw jɔ i n'i ka somakɛ
ay min get dibila kawere ke manjuma ay kenama wallahi la haram tigabita bon nina nyona wala muso caman ka diinɛ bɛ ka tiɲɛ u bɛ fɛn nɔgɔlen caman kɛ cɛw kɔnɔ wallahi hali ni muru ko ko ka bo kɛ dumuni na k'a bɛ cɛ minɛ wallahi musow bɛ bo kɛ dumuni na wa kama mun de bɛ cɛ ko na ne ko maa bɛ se ka cɛ kanu ka tɛmɛ ala ka taa a baara na sugu jugu dɔ bɛ moriw bolo o bɛ mun fɔ muso ye kunsigi sɔni den kelen kelen a b'a bɛɛ tigɛ kamankɔrɔla siw ani ka taa bila yɔrɔ wɛrɛw la u b'a fɔ ko muso ka nin bɛɛ ɲini ka na n'a ye k'a jeni k'a mugu bɔ ni muso ye nin jeni k'a mugu bɔ u bɛ tila ka fɔ muso ye laadala joli min bɛ bɔ muso la a ka nin mugu in ta k'a ɲagami a la n'a nana n'a ye kuranɛ aya dɔw bɛ yen u b'a sɛbɛn ni nin ko nɔgɔlen ninnu bɛ yen sɔni ni sɔni tigɛra ka ban a kɛra sɔfɛ o a ma kɛ sɔfɛ a kɛra sɔfɛ bon ni muso ka nin joli o wagati sariya ala yafara a ma seli ni su na n'u ye ninnu mugu bɔ u b'a kɛ o la ka sɔrɔ k'o de ta sisan ka kuranɛ aya sɛbɛn n'a ye n'u ye kuranɛ aya sɛbɛn n'a ye u b'a di muso ma muso bɛ to k'a kɛ na la k'a di cɛ ma k'a dun ne ko ni balimamuso mɔgɔ ja bɛ se ka gɛlɛya ala la ka nin joli kɛ ka kuranɛ sɛbɛn ka tila k'o mara i bolo e ye o ye i bɛ dɔɔnin kɛ na la k'o di cɛ ma ko pour que ko cɛ k'e kanu ni cɛ y'i kanu mun de don mɔgɔ bɛ se ka kariya k'i ka lahara tiɲɛ ta ni joli yɛrɛ sɛbɛnni ni kuranɛ ye ka ni joli nɔgɔlen ta ka kuranɛ sɛbɛn n'a ye est ce que conséquence min b'o la i y'i sigi k'o jateminɛ fɔlɔ muru mago t'a la dɛ e de sera n'a ye u ma wallahi n'olu y'a sɛbɛn o bɛ jurumu fɛn fɛn sɔrɔ n'i b'a partager mun de bɛ bi ko musow tɛ ka kariya ka min kɛ cɛw kɔnɔ a bɛɛ n m'a dɔn fɛn min de ye musow sɔrɔ mun ye kunkolo ninnu tiɲɛ mun ye mɔgɔ hakili tiɲɛ ta mɔgɔ ja bɛ se ka gɛlɛya ka nin ko na sugu kɛ ne ko ne balimamuso e dalen tɛ kaburu ko in na dɛ e dalen tɛ kaburu ko in na wa wallahi don min na n'o ye da baramali sanfɛ k'i meleke fini mɛtiri 5 la ka kɔrimuguniw sɔɔri i nu ni tulo la k'i ta ka t'i bila dingɛ kɔnɔ i ye nin baara jugu min kɛ cɛ la i ye kuranɛ sɛbɛnni ni nɔgɔji minnu ye i ye nin baara jugu min kɛ i sinamuso la i ye nin baara jugu min kɛ walidenw na ka e jigi kaburu kɔnɔ an filɛ nin wagati kalama min na tantɔ hali ni ventilateur jɔr'i kan a fiɲɛ i b'a fɔ ko k'a faga ko parce que fiɲɛ ka kala e ye mun faamuya ne balimamuso nin dingɛ kalama in kɔnɔ fenêtre tɛ yen hali k'i jɔ tile kɔrɔ sisan ka wagati dɔ kɛ k'u b'i sara i tɛ sɔn parce que i b'a dɔn a bɛ min kɛ mɔgɔ la bon e selen ni nin problème ninnu belebeleba ye ala ma surtout mushrikoya ye fɛn n'i sara k'ale tɛ yafa
ne ko e fari ye jumɛn de ya miri i fari n'a bɛ se jahanama tasuma kɔrɔ e fari fitinin dɛsɛlen don ni chaleur fitinin kɔrɔ ani tile cɛ ye san joli ye mètre joli don e fari dɛsɛlen don k'o supporter e bɛna jigin dingɛ kɔnɔ ala dun b'a régler k'a bila a ka furu degré de la ala diminen don i kɔrɔ ka se degré min na a b'a régler k'a bila o de la kule t'i bɔ a la diɲɛ banna i tɛ se ka segin ne balimamuso tuubi sa ninnu dabila nin kɔlankolon ninnu i sen bɔ ninnu na cɛ bɛɛ garizigɛ don ala kanu ka fisa ni cɛ kanu ye ala kanu ka fisa ni maaw kanu ye a ma fɔ k'i ka n'i cɛ kanu dɛ n'a mi i cɛ i ta don i niyɔrɔ don a kanu cogo min ka di ye nka kana sɔn ka ala kota cɛ kanu nɔfɛ kana sɔn k'i ka diinɛ tiɲɛ cɛ kanu nɔfɛ kana sɔn k'i ka lahara tiɲɛ cɛ ko nɔfɛ kana sɔn ma o kun tɛ balimamuso a ye tobi nin moriko ninnu nin somako ninnu n'a yɛrɛ sɔrɔ musow ka problème tɛ n tun bɛ duwawu dɔ fɔ o duwawu min ka ɲi kosɛbɛ mɛ n t'a fɔ ayi n t'a fɔ duwawu ɲɛnamaba a b'i cɛ minɛ k'a d'i ma k'a sɔrɔ foyi mɛ duwawu in tɛ se k'a fɔ ayi hali ni mɔgɔ min ye ɲininka secret la n t'a fɔ ka d'a kan ni musow tilenna wagati min ka ala ko kɛ u sɛbɛ ye an bɛ duwawu fɔ nka n'u ma tilen ka ala ko k'u sɛbɛ ye duwawu in tɛ fɔ dɛ ka d'a kan ni ala ye duwawu in minɛ i ye i cɛ bɛ k'i ta ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni ala kota ye i ka laɲini bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni ala kota ye cɛw ko ko n kana fɔ na o la an balimamusow a b'aw jija ninnu tɛ affaire ye a ye moriko ni somako ninnu bila mɔgɔ bɛ se ka ala ye ka sɔrɔ i b'i jan dɛ aw cɛ ninnu ala de y'u da u dusukun bɛ ala de bolo ala de bɛ se k'u minɛ k'u di aw ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni ala kota ye a ye tɛmɛ ni sira ɲuman ye a ka wariw bɛ ka tiɲɛ a ka sanuw bɛ ka tiɲɛ a ka warijɛw bɛ ka tiɲɛ a ka finiw bɛ ka tiɲɛ a ka diinɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka tiɲɛ a ka lahara yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka tiɲɛ e kɔni hɛra mɔgɔ bɛ nin bɛɛ tiɲɛ mun kosɔn wagati ni kunkurunin ta kosɔn alakira wele fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut a ko maa hakilima maa kɛma ye jɔn ye maa min y'a ni kɛlɛ ka baara kɛ min bɛ saya kɔfɛ a ko wal ajizu maa dɛsɛlen man atba nafsahu hawa maa min de tura ni dungɔ kɔ ni bɛ fɛn o fɛn pousser ni bɛ fɛn o fɛn ɲini a fɛ kolankolon ni dungɔ la a b'a kɛ wa tamanna ala Allahi amani a ye nata futa k'u da ala kan e yɛrɛ ni ala cɛ e ma baara kɛ kalo sara e bɛ i jigi da kalo sara kan e yɛrɛ bɛ ka min kɛ n balimakɛ ni balimamuso e yɛrɛ b'a dɔn ko alijinɛ tɛ se ka sɔrɔ ni nin e bɛ tila k'o kɛ ka tila k'i jigi da alijinɛ kan musow bɛ baara dɔw
kɛ dabali jugu la a dɔw bɛ taa bila fo kaburu de kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ di sukolaw ma ko ni su nana k'a da wɔgɔbɛ ka sɛbɛn don a kɔnɔ k'a n'a da kala u bɛ na ka sukola minɛ k'a sara u b'a sara o fɛnɛ b'o kɛ o bɛ taa don o da kɔnɔ o bɛ jigin n'o ye kaburu kɔnɔ yali e tɛ da la k'a fɔ k'i fɛnɛ bɛ sa wa mɔgɔ bɛ nin bɛɛ kɛ mun kosɔn diɲɛ wali tɔgɔ u bɛ k'aw nɛgɛ ko nafolo baara ko parce que k'a fɔra ko n'a y'a sɔrɔ ko karamɔgɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se nafolo baara la ko fo a k'a sɔrɔ fɛn bɛ e yɛrɛ kun fɔlɔ donc ni fɛn bɛ e yɛrɛ kun i bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw kɛ fɛn ye karamɔgɔ jumɛn de bɛ nafolo baara kɛ an fɛ yan farafinna ko fɛn b'u bolo ni mobili fitinin ninnu wa ni mobili ninnu wa e ɲɛ tɛ waritigiw ka garaji la n'i donna collection na olu ka mobili kelen a bɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ san tawaritigiw ka garaji kɔnɔ i k'u ka collection lajɛ V6 kelen V8 kelen wali sodenni kelen o jɔra dɔrɔn ka a pɛntiri k'a dilan ka ɲɛ o de bɛna kɛ mɔgɔ tɔrɔbele ko fɛn bɛ kun fɛntigi t'a fɔ ko fɛn b'a kun fɛntigi t'a fɔ ko fɛn